n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn Amadu El Kwanare Amadu El Kwanare i k'a dɔn laadalajɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ Amadu El Kwanare k'a lakali jamanadenw ye Amadu El Kwanare k'a dɔn kunnafoni ka ca politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma kabako kumaw Amadu El Kwanare k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ka magwa de ye nin ye su maa ko yanni dugu ka jɛ u bɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ sɛbɛnfura ye nka a bɛ sɛbɛn tubabukan na Amadu El Kwanare ni éclisse dir'i ma bamanankan na a yɛlɛma man di awa kan wɛrɛ la n'i y'a yɛlɛma kan wɛrɛ la i k'a dɔn a cliché tɛ minɛ Amadu El Kwanare k'a dɔn foli ani tɔnni karamɔgɔw minnu y'an bolo ta k'a da dabaji la k'a su a la kelen kelen an ka foli b'o ye min ye awa dankɔrɔba ye Magma Gabriel Bamari D an ka foli b'a ye Gunter de la Sas si Solomon si Teremese an ka foli bɛɛ Abdurazak Menta ka taa ɲɛsin an kɔrɔkɛ baw ma Jibrilu Tarawelew olu n'a ɲɔgɔnna Papa Umar Diop i k'a dɔn Radio Mali se Jose o y'an dɔgɔnin don n karamɔgɔ tɛ fa bɛ Jose la fa de bi Jose la Jose e karamɔgɔ don wa wa ne karamɔgɔ tɛ olu bɛ anw ni aw cɛ ani ne a daminɛ radio Jekafo la ne karamɔgɔ a ye karamɔgɔ Mariki don Mariki y'o kalan Jalakɔrɔ ne Mariki ko tɛ Mariki Kulubali ne de y'o kalan olu de bɛ anw ni aw cɛ a ɲininka yala ka taa wari tɛmɛna a ye saji kɛ ne bolo Jekafo la yan jɔnni wɛrɛ Seydou don Seydou jumɛn Seydou Marukɛ hali o ma ko a fɔlɔ m'a labila yɛrɛ journaliste Seydou ko tɛ kalanden bɛ ɲini tɛmɛ karamɔgɔ la foyi ko kalama a bɛ taa yɔrɔ caman i tɛ se yen dɛ n bɛ min ye a bɛ taa Bamakɔ kura k'i tɛ tɛmɛ yen da fɛ dɛ mini Kasumoba ye ko duman ye wa maa min mana taa Kasumoba la o ye ko duman ye maa kunta don dɔrɔn Amadu El Kwanare nɛgɛ kɛrɛfɛ Mamutu n'a ye wulikajɔ kɛ kunnafoni an b'a dakolo walo sisan Jekafo k'a feere karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ bɛɛ tigɛ mɛ korominɛ wuli la nka somaw bɛ na duman kɛ bala cogo bɛ di bi Amadu El Kwanare cɛnin min dara san tan balo kama a tɛ sa abada sa kɔnɔntɔn Amadu El Kwanare n bɛ n bolo bɔgɔden ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 3,322 ye sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Tayiru Mali ko a k'i k'a dɔn ayiwa jɛ n'a bɔrɔtɔ la gundo bɛ kasi jɛ n'a bɔrɔtɔ la i k'a dɔn minnu kun ye ɲɔgɔn d'a ma ɲɔgɔn ye olu bɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye Amadu El Kwanare i k'a dɔn Isa Kawu Jim dankɔrɔba min n'a tun bɛ kasi M5 kɔ kɔnɔ M5 RP a ko a ko banna i k'a dɔn a su dondɔ don wahala a tɛ mɛn Isa Kawu Jim ka fɔla a ko i k'a dɔn nin ye kabako kuma ye ka sababu kɛ min ye wulikajɔ ani cɛsiri i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u y'u kɔ da Ibrahim Boubacar Keita la fo ka taa fanga ɲɔngiri sɔrɔsiw ka sɔrɔ ka wuli ni fanga ye a ko i k'a dɔn olu maa kelen minnu ndamana ni ka gundo caman kɛ Isa Kawu Jim a y'i dɛ kɛrɛda fɛ a ka ko bilama yɛrɛ i k'a dɔn a ɲɛ tinɛ kɔni ye M5 RP sabula kuma minnu b'a da i k'a dɔn tɛ ɲuman ye a ko M5 RP ka ko banna pewu i k'a dɔn u janaja yanni sɔɔni jɛ M5 RP janaja bi kɛ Kawu Jim dun ye nin fɔ ka da mun kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛrɛ ta M5 RP dun labɛnnen don ka damajira kɛ juma min ye juin kalo tile 4 ye i k'a dɔn u kɛlen bɛ ka tabale gosi ka welewele da kɛ sabula u ka jɛkulu in sigilen senga nin y'a san kelen dafalen o bɛna taa hakilijigi kɛ an'u ye taama minnu kɛ k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Isa Kawu Jim i k'a dɔn yan'o don fana cɛ a fana ye jɛkulu kura dɔ sigi senga u ko min ma ACRTP Isa Kawu Jim ka jɛkulu o fana jɛkulu o sigi kun de ye awa dɛmɛ ni dɛmɛ k'a ta ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga ye Asimu Goyita a n'a jɛɲɔgɔnw sɛbɛnnikɛla ko a ko di Isa Kawu Jim kɔni ka kɔn k'a ka wataama n'a ka jama bɔ i k'a dɔn M5 ka bɔ ka da o kan a ko i k'a dɔn a dun b'a fɛ ka mun fɔ k'a fɔ ko min ye M5 ye k'u su donna a ko nka min ye hakilinaw ani wulikajɔw ni cɛsiriw ye i k'a dɔn awa politiki kuma ani politiki baara a bɛ jama ɲɛtaa de ko fɔ nka ninnu bɛɛ lajɛlen ka kasikun ye colonel Asimu Goyita ye sɛbɛnnikɛla kɔni ko Isa Kawu Jim kɔni y'a ta jira kabini bila ko tɛ ka sababu kɛ jɛkulu min sigira a fɛ o ka baara
baara n'o ka wuli ka jɔ kun de ye ayiwa cɛmancɛ fanga dɛmɛni nka ni maa min ye k'o ta kabini a su kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min n'ale yɛrɛ tun b'o la n'o ye M5RP i k'a dɔn u fana ka wuli ka jɔ kun ye politique baara de sabula i bɛ ka u y'o dafiri fanga min ni a salula Asimu Goyita fɛ sɛbɛnnikɛla ko ka Jimu kɔni n'a jɛɲɔgɔnw u ka dɛmɛba de talen bɛ ka ɲɛsin Asimu Goyita ma y'a dɔn waati yɛrɛ tɛmɛna f'a tun bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ Asimu Goyita ko kuma na nka an bɛ don min na ko bi a ye kɛlɛ minnu kɛ a n'a ye kuma minnu fɔ olu bɛ ɲini ka waleya sabula Asimu Goyita yɛrɛ kɛra président ye min ye ka Jimu ye a wasalen don sabula a ka hakilinaw a n'a ye kɛlɛ ni mankan minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ baara ka t'o bolo kan hali n'o y'a sɔrɔ kuma fɔlen don k'a fɔ min ye fanga ye nka n ko premier ministre y'a i k'a dɔn o bɛna di M5RP ma a fɔra min kɔni ye ka Jimu ye a y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale min b'a jira k'a fɔ M5 sara M5 salen a tɔ y'a sudonni a k'o kuma kɔni o bɛnnen bɛ ka Jimu da nka kɛwale minnu ni hakilina minnu bɛ a kɔni m'o faranfasiya a ko an bɛ don min na ko bi a ko min ye jamana fanga ye ni o bɛn k'i ɲininka Asimu Goyita bolo olu suwalen b'o de la ayiwa cɛmancɛ fanga a ka ɲɛ Asimu Goyita bolo nka a ye kangari da fana kɛ a ko min ye fanga ye Asimu Goyita a ka kɛnɛ in fura nɔfɛ kɛnɛ fura ye min ye suɲɛnikɛlaw ni bingannikɛlaw maa o maa b'a la jamana in kɔnɔ k'a fɔ sɔmin kɛra k'a fɔ suɲɛni wale i ye suɲɛni wale kɛ walima suɲɛnifɛn b'i bolo min ye kasoladon dama tɛ dɛ a ka minɛ i nan garakata ni k'a da kɛnɛ ka tandara o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana ye foroba baarakɛla caman bɛ yen minnu zalen don walima u tɛ foroba baara la o tɔgɔ de bɛ yen i k'a dɔn olu bɛ taa miliyari kasabi caman kalo o kalo ka Jimu y'a jira k'a fɔ o fana kɛnɛ ka fura ni k'a sɛbɛkɔrɔjɛ a ye min fɔ ni o ye ne yɛrɛ kɔnɔko ye ne ni ka Jimu an ka bɛn kuma kelen kan o ye nin ye cɛmancɛ fanga Asimu Goyita ayi ne yɛrɛ kuma min bɛ ne yɛrɛ da n'o ye ne yɛrɛ hami ye n delila ka nin fɔ Asimu Goyita ni ne y'ale ye kuma kelen bɛ n b'o fɔ a ye o ye fura ye a k'a fɔ 150 walima miliyari 1 o ka ca ne ma cɛmancɛ fanga don kalo 9 n jɛn o ko a ye n da kɛ 30 ye o bɛ n bɔ réduction de train de vie voilà a banna ka Jimu y'o kuma min fɔ o ye ne yɛrɛ hakilina ye a ka nin kelen nin ye wulibali ye wallahi ni président ko Asimu Goyita ko wari min bɛ di présidence la a bɛ bɛn miliyari 1 ma ne jɛn'a kɔ a ye n da kɛ 40 o bɛ n bɔ wallahi Amadu El Konare jamana foroba baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ hami bɛɛ bɛ jɔrɔ bɛɛ bɛ sacrifice kɛ ayi ala kama ko sacrifice tɛ o président n'a ka kan o k'a jɛn'a ta kɔ e bɛ t'i bali ta la a ti bɛn Amadu El Konare ni président y'o fɔ i k'a dɔn premier ministre min bɛ taa o fana k'o fɔ Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ jamana min ye dangankura ye dangankura b'i bolo da sisan i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma belebeleba bɛna don jamana kɔnɔ n'o kɛra jamanadenw bɛ fɛn min ɲini kabini indépendance taara don min ka n'a bila bi la i b'a ye k'a fɔ a bɛ dabɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye ka Jimu ye a ma tɔtɔ ko la koyi M5RP kɔni a kɔni y'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔjɛya a k'u ka ko de bannen don M5RP ka ko banna k'u bɛna kɛ premier ministre ye a ko de o su dɔ yɔrɔ ye premier ministre de o b'u su na don ye ka Jimu ko ten nin ko ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ éducateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la ni dusukasi ni ka Jimu ka ko ye dusukasi b'i fa a dun b'a bolo si yɔrɔ caman tile bɛ bɔ yen ko ale bɛ nɔnɔ min dɛ oui nɔnɔ min kɔrɔ yɛrɛ ne yɛrɛ kɔni ma a ka nin nɔnɔ ko in kɔni jugura mɛ naam i bolo don karamɔgɔ de b'a tugura kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon min ye k'a dɔn Dɛma Kɔnde Dɛma kumana Dɛma ko a bɛɛ n'a ta min ye colonel Asimu Goyita Mali jamana ɲɛmaakura e ko a kumana k'a ko min ye k'a dɔn awa premier ministre ya jabala Dɔkiba Zeyina a ka forokiya jɛ ka ta k'a di M5RP ma maa min ka d'u ye u k'a bila u kana a bafula maa min ka d'u ye u k'a bila u kun na sɛbɛnnikɛla ko i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na n'i kɔni ko M5RP ma kaba k'a ye maa di wa k'o de ye kɛlen ye ka guwaci dabɔ sabula ɲɔgɔn buruja ka bi sa 1900 wuya min ye min kɛ u bɛ t'o ta u bɛ ɲɔgɔn buruja a ko i k'a dɔn wa o de dugu jɛma kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min ye i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi u ye ko ɲɛnabɔ fɛɛrɛ jɛkulu min sigi n'o ye comité stratégique ye ale ɲɛmaa de ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ko i k'a dɔn kabi fɔra M5 ka premier ministre di i k'a dɔn maa caman ko maa fila tɛ Sogɛli n'a ka kan o fɔra yɔrɔ min na min ye jɛkulu wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Banikɔkaw ka Kɔnima Sidibe n'a ɲɔgɔnnaw olu ko munna Sogɛli a kɔma a pourquoi a n'a ka kan wa i k'a dɔn Sogɛli
gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko u bɛ ɲini ka ɲɔgɔn bɔkisɛ bɛnbakɛ fɔ la a nana sa denmisɛnnin minnu bɛ yen ni ko bilelen olu kɔni y'a ye Choguel tile kelen ma jigin a y'i tilen ni M5 RFP olu fana wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sinɔ ye ko jɔn ko Ala ni maa n'a ka kan Choguel n'a ka kan a ma ɲa min kɔ sa i k'a dɔn kuma bilelen dɔw yɛrɛ ye da gosi olu taara n'u yɛrɛ ye jama faama bɛnna maa min kan k'o de ye Choguel kokala Mayiga ye wa k'o ci de bilara k'a di Asimi n'a jɛw ma ko an kɔni ye maa min sugandi o de ye Choguel ye maliden bɛɛ lajɛlen sigilen don nin waati in na sa Choguel k'a bɛ kɛ Mali minisiri ɲɛma ye hali n'i y'a sɔrɔ maliden mɛn makɔnɔ la a bɛ fɔ min ma décret présidentiel n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka sɛbɛn bɔ k'a tigɛ nɔ bila k'a yamaruya k'a fɔ Choguel kokala Mayiga ale de ye Mali du denkɛ fɔlɔ minisiri ɲɛma ye i k'a dɔn kunun ni bi o ko ma se ka sen sɔrɔ maa caman b'a la k'i yɛrɛ ɲininka ko mun de kɛmɛ nka sɛbɛnnikɛla ko awa i k'a dɔn kuma caman b'a la ka fɔ dɔw ko min ye jamanakuntigi kura Asimi a kan ka kalikasiyɛ de kɛ n'o ye prestation de serment ye dɔw ko a tɛna so yɔrɔ bilen sabula k'a ni bandaw y'o kɛ maa caman ko k'o de kɛmɛ k'a to ni Choguel ka nomeli a sɛbɛn bɔli sumayan bɛɛ nka maa wɛrɛw ye fɛn wɛrɛ bɔ ko décret in kɔni sumayali ko ko paraw b'a fɛ ka bila Choguel sigili ko la k'a sabu kɛ ko i k'a dɔn dɔw ka jate la karamɔgɔ Daba Tunkara ko Choguel kɔni nali kɔni ne ye dekunba ye ko Choguel jeune awa k'a bɛ maaw degun fɛn min na o fɔlɔ ye n'i ye Choguel ka waati tɛmɛnen kumaw lamɛnni san damadɔ kɔnɔ min ye Mali ka bɛnkan sɛbɛn min tigɛ n'o bilara ani kulu marifatigi kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko Choguel ka farin kosɛbɛ ka ɲɛsin k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn in ma ko a da tuguni dayɛlɛ a ko bɛnkan sɛbɛn nin man ɲi a ti bɛɛ a ka ta k'a papier fara k'a fili kɛrɛfɛ walima segin ka k'a kan n'o ye relecture ye a ko a b'o prise de position n'o ye o kumakan minnu lase a k'o ye gɛlɛyaba ye sabula min ye k'a dɔn Choguel yɛrɛ kofɔlen i k'a dɔn Bamaji jɛkulukɔrɔ sema maaw olu ye sɛbɛn kɛ ka lajɛ balilen kɛ k'a yira k'a fɔ nin ko bɛ ka taa bolo min fɛ i k'a dɔn olu ka dɛmɛ tɛ Choguel n'a ka jama ka gouvernement ye wa h'a ka ja olu ka dɛmɛ yɛrɛ tɛ transition ye ko fɔ ni u sigira u ka bɛnkan dɔw yira ɲɔgɔn na olu ka layidu ni jɔnjɔ sɔrɔ k'a fɔ bɛnkan bɛ waleya ɲɛkisɛni ma n'o ma kɛ ko olu sen t'a ko la sɛbɛnnikɛla ko mun wɛrɛ kɛ mɛ ka kɛ degunko ye Choguel ka fa fɛ o de ye Choguel ninnu ye laɲiniba dɔw kɛ ka ɲɛsin o laɲini ninnu na o kun y'a diyagosa Mukutari Wani kan k'o ka kɛ o kuma Choguel yɛrɛ nalen kɛ sa min ye i k'a dɔn ɲindi dilen i k'a dɔn basitigi yɛrɛ ma e ko a ka d'a ye cogo min na a tɛna kɛ ten wa yala Choguel ninnu bɛ laɲini min na i mana Choguel kɛ minisiri ɲɛma ye i k'a dɔn fɛn o fɛn fɔr'u ye ni o bɛna jamana segin kɔ tuguni n'u tun bɛ k'o laɲini kɛ e ko Choguel tɛna n'o kɛ wa ko Choguel ɲɛsiranɲɛ dɔ filɛ nin fana ye a ko sabanan ye jumɛn ye ko kabi IBK ka taa Musa waati kana IBK la ko gouvernement foyi ma tɛmɛ Choguel tun tɛ mun na ani maa minnu ye ca kɛ o waati i k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn i k'a dɔn fo ka ɲɔgɔn dɔn nakari wa o maaba caman de bɛ yen minnu ye zoma kulew ye wa ko Choguel kali k'a dɔn bi maa minnu bɛ yen n'olu ye ŋanamu-ŋanamu ni bamanɲingurunya kɛ tɛgɛ de ka d'a bɛɛ kan ka wulu su u la yala o politiki maa minnu bɛ yen n'u b'a dɔn u nɔ bɛ ko la olu bɛna sɔn danganiya ka di Choguel ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye wa a ko nin bɛɛ de degun de bɛ Choguel kan n'a ka minisiri ɲɛmaaya n'a ma bɔ k'a kana bali la dɛ n'a kɔni bɔ Amadou Konare a ti bali na Choguel kokala Mayiga Amadou Konare a ta hali san damadɔ bɔ a ko télé la ko ni maa min ma voté Ibrahim Boubacar Keita ye o tɛ maliden ɲuman ye o tɛ san kelen bɔ ala k'u bɛ k'olu jaw de bila Amadou Konare a tɛ san damadɔ bɔ min ye jɛmu fanga nalen san 1991 minnu y'u kɔ da kɛlɛ la o ye IDPM minnu y'a tiɲɛ ta MPR b'o la cɛman Ibɛrɛ ka parti ye jumɛn ye Kɔnɔba UDD o b'o la démocratie i k'a dɔn a bɛ ne ka kɛlɛko minnu ye démocratie yɛrɛ kɛlɛ kɛ n'o ye Muntaka n'a ɲɔgɔnnaw ye a bɛ ka minɛ olu la a bɛra ka minɛ olu la minnu tun t'a fɛ k'a di Musa Fanga mɔgɔw ma ala o ma gɛlɛyara ne bɛ politique ne ni biya la dɛ i ko ɲuman fɛn sɛbɛ ko tɛ n'i ma n'u ko vive karisa a fɔ ko karisa ka ɲi n'u ko a ba karisa i tɛ karisa f'i yɛrɛ k'a fɔ a ba karisa o tuma Choguel ta ka segin o bɔn fɛn dɔ de bɛ yen ATT tan na cɛkɔrɔba dɔ ye kuma dɔ fɔ a ko Amadou El ko ne remet jamais à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Nga cɛkɔrɔba dɔw fɔ n ye. Ko ni maa dɔ ko ni daba ko Amadou sini mi 40 de a bɔ daba a di yan sisan. Ayi n t'o fɛ diɲɛ na. Yɔrɔ bɛɛ la ko Choguel bɛ kɛ premier ministre ye. Tile kelen tile fila bazɛnw kalala. A ka taa yɛrɛ y'a tigɛ nin tile fila in na koyi. Joli? N ko premier ministre ba filaw kalala. Fini bɛɛ kalala Samsara Couture la. A veste bɛɛ sanna bɛɛ ni fɛ yen. Subhanallah.
asimi degere bode diɲɛ fɛn o fɛn n'a fɔra karisa i t'a nin kɛ dɛ kana sini kɔnɔ a k'a yɔrɔnin na i bɛ se ka diɲɛ fɛn fɔ kɛ sisan kana sini kɔnɔ ayi n sɔnna kuma in ma o n'o tɛ n ye nin f'i ye dɛ walahi kuma in fɔ k'a fɔ ko premier ministre a bi di M5 ma M5 maa dɔw datɛlɛ kojugu k'o tɛ maa wɛrɛ o sogɛli u y'a tiɲɛ ko bɛɛ tiɲɛna walahi u kun ka ni Asimi kun ka bɛn nin na a ka kɛ ko M5 ye liste min bila ka na décret bɔlen k'o ye sogɛli a banna nka k'e kɛlen premier ministre ye hali i tɛ se ka tɛmɛ primature da fɛ ni Ala ma jan kɛ ministre minnu dara Moktar Wade ka ministre ya 7 minutes ministre ya a ta in kana ko ye dɛ Ala k'an kisi nka Amadou Konare n'i ye kununko lajɛ ka tamasiyɛnw lajɛ i k'a dɔn ale n'a kɛli a ka kɛ premier ministre a n'o ka kan sabula tubabuw ko ten il y a jamais 2 sans 3 ɲininka ko mun na kelen i bɛ k'a ka premier ministre fɔlɔ min bɔra yen Muar Tatamli ayi o tɛ sa kɔsa in na mais Bube bilala min nɔ na Idrissa Ablaye Idrissa a jamu Maïga Cɛgun Bube Maïga Cɛgun jamu Sumelu Bube jamu Maïga Choguel ko gala jamu fana ye Maïga il y a jamais 2 sans 3 ba gɛlɛyara tamasiyɛnw don diɲɛ tamasiyɛn o ma Choguel k'i da ka suna ne b'a fɔ k'i bɛ kɛ ayi ne kɔni ye tamasiyɛn de d'i ma k'a bɛ k'a ye Amadou Konare Mengele ku a bɛ bɛn n b'i bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 3,000 o don 322 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Bala Soumaïla Traoré Bala Soumaïla Traoré ko fɛn o fɛn n'i y'a ɲɛtɔ ye Mali kɔnɔ Amadou Konare i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen kɔnɔsu kolenw juguya ni hasidenya yɛrɛ kama u bɛ wuli k'o ko kelen ye nka a tiɲɛ Amadou Konare parti politique b'o la i k'a dɔn ayiwa tɔn minnu bɛ foroba baara ko fɔ o b'o la wa hali tɔn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ Malidenw nɔbɔ ka Malidenw dɛmɛ Amadou Konare i k'a dɔn tɔn b'o la CSDM Amadou Konare jɔnni de b'a fɛ CSDM ka baara kelen Mahamadu Sherifu Ayidara a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin sadamadenw in kɔnɔ kabini mɔɔw tɛ tɔn in dɔn kabini mɔɔw tɛ tɔn fɛ Amadou Konare maa kelen maa fila fo kana tɔn jama caya jamana 60 ani kɔ bi CSDM a walankatɛlen bɛ nin bɛɛ la u dun ye baara min kɛ nin sadamadenw in kɔnɔ i k'a dɔn ɲɛdimi fura dɔ kɔdimi fura tɛ Amadou Konare i k'a dɔn dusumango o ti fa tuguni na Bayidi Darame Amadou Konare Bayidi Darame i k'a dɔn a ka wulikajɔ filɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye conseil supérieur de la diaspora Amadou Konare Bayidi Darame y'i kali cɛ in de don wa ayi Bayidi Darame u b'a fɔ de Beydi cɛbilen jɔnni de tɛ wa cɛbilen dɔgɔnin de don fa kelen ba kelen kuma ale bɛ CSDM la de Amadou Konare mina nin ye sɛbɛnnikɛla ye min f'i ye a ko nin Bayidi Darame in i k'a dɔn nin ka wulikajɔ i k'a dɔn a n'a ka tiɲɛni fanga ka bon jamana kɔnɔ Haut Conseil des Maliens extérieurs a ye wulikajɔ k'o kɔnɔ a y'a ɲini k'o da kolondi k'o filenkolondi Amadou Konare ka tila ka na CSDM kɔnɔ o bɛ sigi don min a ye minɛnw jɛ ka na CSDM na a y'a ɲini ko kun fɔlɔ k'o ti sabula a taara tɔn dɔ sigi sen kan o ko min ma ko GMS o ma bɔ sibiri la ka dɛnɛ sɔrɔ n'a y'i bolo maga diɲɛ fɔ la fɛn min ni fɛn o laban de bi tiɲɛ ni k'o kɛ kɛ bɔrɔkɔtɔ Amadou Konare yalima Bayidi Darame a bɛ jɔnni ka ci la ka wulikajɔ boloda tile 2 in na Amadou Konare k'a dɔn k'ale na tɔn bolo kura wɛrɛ sigi i b'o sigi ni dalu jumɛn ye e bi CSDM ka bolofara min na o ye Faransi bolofara ye dabali t'i bolo sarakisɛ t'i bolo k'e bɛ se ka conseil national i k'a dɔn min ye jamakunbɛ ye i bɛ se k'o kɛ Amadou Konare k'a dɔn bureau min sigira n'o ye bureau exécutif ye Mahamadu Sherifu Ayidara o bɛ ne ka san 1 bɔ a dunama in kama ministre Mali faamaw i k'a dɔn ka taa ɲɛsin ye a dunanbaw ma n'o ye ambassadeur ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Amadou Konare olu de a kɛra bonya kɛra olu de ɲɛna k'a fɔ Sherifu Ayidara sigira Amadou Konare k'a dɔn sigilen ka n'a bila bi la Bayidi Darame kɔni a ma dansɔrɔ o la sabula a ka cɛsiri ni wulikajɔ ye fo ka CSDM da kolondi k'a filenkolondi Amadou Konare k'ale yɛrɛ tɔ sigi CSDM k'ale yɛrɛ kɛra ɲɛmaa ye ko bureau sigira CSDM wɛrɛ sigira min ni Sherifu ta in tɛ kelen ye kuma gɛlɛyara e m'a dɔn Mali tɛ fa o CSDM kɔnɔ o bɛ sigi don min a ye minɛnw jɛ ka na CSDM na a y'a ɲini ko kun fɔlɔ k'o ti sabula a taara tɔn dɔ sigi sen kan o ko min ma ko GMS o ma bɔ sibiri la ka dɛnɛ sɔrɔ n'a y'i bolo maga diɲɛ fɔ la fɛn min ni fɛn ɲuman don o laban de bi tiɲɛ ni k'o kɛ kɛ bɔrɔkɔtɔ Amadou Konare yalima Bayidi Darame a bɛ jɔnni ka ci la ka wulikajɔ boloda tile 2 in na Amadou Konare k'a dɔn k'ale na tɔn bolo kura wɛrɛ sigi i b'o sigi ni dalu jumɛn ye e bi CSDM ka bolofara min na o ye Faransi bolofara ye dabali t'i bolo sarakisɛ t'i bolo
bɛ se ka conseil national i k'a dɔn min ye jamakunbɛ ye i bɛ se k'o kɛ Amadou El Konare i k'a dɔn bureau min sigira n'o ye bureau exécutif ye Mamadi Sherifa Aidara o bɛ ne ka san 1 bɔ a dunama in kama ministre Mali faamaw i k'a dɔn ka taa ɲɛsin ye a wa dunanbaw ma n'o ye ambassadeur ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Amadou El Konare olu de a kɛra bonya kɛra olu de ɲɛna k'a fɔ Sherifa Aidara sigira Amadou El Konare k'a dɔn o sigilen ka n'a bila bi la Bɛidi Darame kɔni a ma dansɔrɔ o la sabula a ka cɛsiri ni wulikajɔ ye fo ka CDM dakolon di k'a filɛkolon di Amadou El Konare k'ale yɛrɛ tɔ sigi CDM k'ale yɛrɛ kɛra ɲɛmaa ye ko bureau sigira CDM wɛrɛ sigira min ni Serifu ta in tɛ kelen ye kuma gɛlɛyara e m'a dɔn Mali tɛ fa o ko an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la an yɛrɛ dama de don Amadou El Konare ayi kɔni diaspora bi kɔni n'u bɛ ministre 2 di diaspora la ne e t'a la a ma bɔ fɔlɔ i b'u dɔn Amadou El Konare k'u dɔn i ko dɔn ni tɛgɛrɛ Amadou El Konare k'a dɔn a min ye Bɛidi Darame i k'a dɔn wulikajɔ a sabula dusumango tɛ fa Togoni na o yanni to ka suma ale bɛ wuli Amadou El Konare k'a dɔn a filɛ ka wulikajɔ kura boloda k'ale ye bureau kura sigi nin ye CDM ɲɛmaaso de nin ye CDM ɲɛmaaso de Mamadi Sherifa Aidara ale wulila o tuma anw de sigira ne de ye président ye Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko nin ye yɛlɛko ni makariko da ye ka sababu kɛ mun ye Amadou El Konare k'a dɔn Mamadi Sherifa Aidara tɔ b'ale de bolo janvier kalo tile 21 i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni cɛsiri congrès min kɛra Bamakɔ Amadou El Konare Mali faama bɛɛ lajɛlen o sɛbɛntiya sɛbɛnnikɛla ko awa Bɛidi Darame bɛna su ko mɔɔw la sabula nin kuma fila fɔ yɛrɛ a bɛ mɔɔ hakili keleku kelen Amadou El Konare ko in laban a bɛna taa kɛ sariya ko ni awa kiiri ko de ye o laban fana bɛna su ko mɔɔw la sabula nin kiiri ko ni fɛn mana daminɛ Amadou El Konare o taliba i k'a dɔn kosɛbɛ u bɛ taa ka mɔɔw to u ye nin de kɛ ta ka fɛn fana sɛgɛrɛ Haut conseil des Maliens président Abibou Sila kɛ ko o tɛ malien ye o ye Gabon de sabula o tɔgɔ filɛ nin ye o ka carte d'identité ni papier filɛ ko Georges Gone kɔni ne ko n'o ye Georges Gone a ka kɛ Georges Bush o b'a bɔ malienya la o t'a bɔ la maliden don maa ma bi Gabon walima jamana wɛrɛ la n'i bɛ wari ɲini na ye n'i mi u ka jamana sɛbɛn ta i tɛ lafiya sɔrɔ a kun bɛɛ ye nin u k'olu fɔ maaw ye a kun bɛɛ ye nin u nana o fana ta k'o don Haut conseil ko la k'o tɔɔrɔ k'o kuma caya n da y'a f'i ye n k'a bɛɛ Gabonais don piya wa maliden don maa si se ka bɔ a la n'o tɛ min ye dabali ba aw bɛɛ ko maliden minnu bɛ kɔ kan a ye fara ɲɔgɔn kan a ka malidenw labasa Amadou El Konare Bɛidi Darame tɔgɔ ninnu k'olu kelen kelen to yen a tɛ ɲɛnabɔ fo ka diɲɛ wuli a ka gɛlɛn n b'o f'i ye dɛ olu a tɛ ɲɛnabɔ fo ka diɲɛ wuli a ka gɛlɛn Yusuf Mayiga jɔni an y'o de fɔ o an ma Yusuf Mayiga de fɔ ayi Abdoulaye Idrissa Mayiga de Yusuf Mayiga tɛ i bɛ ka fanga a b'a fɔ o fana ka k'a ye wa o b'a fɔ o fana ka k'a ye awɔ o de la ka kɛ premier ministre ye madame Bote ko ne n'an ko an b'o chapitre la o bɛɛ n'i ka nada Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin ye ko ye ka sababu kɛ mun ye Amadou El Konare nka hadamaden bɛɛ lajɛlen dɔnnen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ cɛ wo cɛ bɛ yen k'i delila ka ko kɛ i b'a sɔrɔ i jogo dɔnnen don min ye Bɛidi Darame cɛbilen Darame dɔgɔnin Amadou El Konare k'a dɔn ale kɔni san kalo 12 Haut conseil a ye nin kɛlɛ kelen wuli ko f'a ka ko Haut conseil ci Faransi bolo fara min ye CDM ye i welela ka don la u y'a gɛn ka bɔ CDM na Faransi c'est-à-dire CDM bureau exécutif tɛ dɛ ani minnu bɛ bureau kelen na Faransi olu de y'ale gɛn o de ye CDM Faransi o de ye CDM Faransi sur quel droit sur quelle base a ma fɔ jama b'a kɔ wa a ka dɔ sigi a n'o jama ka taa yen kɛ ne ko i ye ko Jemex wa ko e y'o sigi e yɛrɛ ban'o na mun na de ko CDM il est en mission a jalen de sisan voilà non il est en mission a b'a fɛ ka CDM de ci il est en mission u ka sabali sa voilà donc n'i y'a sɔrɔ a bɛ maliyɛnw défend jamana kɔ kan u ka sabali sa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn Amadou El Konare n bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn le matin nabi nin y'a ka sɛbɛn ye nabi ko a bɛɛ n'a ta ɲɔgɔn kunkolo wɔsi bɛ fanga nɔfɛ nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli soba min bɛ jamana kɔnɔ olu fana bɛ wuli ka jɔ la dogo la i k'a dɔn colonel Mayisara colonel Hadama Tunkara n'i y'ale ko fɔ min ye i k'a dɔn OCS ni o ye i k'a dɔn cakɛda min sigilen don ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli ko ma n'o ye office central de stupéfiant i k'a dɔn a donni dugujɛ nin waati na a ko i k'a dɔn ni maa y'u dɔze falen ni fana ma foli falen k'a ti faamu
a ko a kɛlen don ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bolo da maa minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛnaminifɛnw donni ye jamana kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogoya min na a ko min ye i k'a dɔn o kɛlen kɔ ka tɛgɛ da belebele dɔw kan waati tɛmɛnenw na min ye i k'a dɔn juin o tɔni 5 sefa wari miliyɔn 400 ani miliyɔn 50 i k'a dɔn o filɛ ka tɛgɛ da o fana kan tuguni i k'a dɔn Kati mara la sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra yɔrɔ jumɛn na dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Daba kɔri sɛbɛnnikɛla ma fili dɛ dugu tɔgɔ de ye Daba ye o bɛ kɛ o ne ko dans le village de Daba une mission de l'OCS a saisi 2806 briques de cannabis et de steak à Daba sɛbɛnnikɛla filile ne ɲɛna n k'a b'a fɔ n ko auprès de Daba an b'a sigi ten Amadou ko yɛrɛ wala i tɛtɛrɛ jugu hakuma dabila n b'a sigi i b'a sɔrɔ a dugu bɛ yen o dugu in kɔni bɛ yen o Daba bɛ fɛnna de fɛ o Cɛlɛ a bɛ Cɛlɛ de fɛ Cɛlɛ awɔ o bɛ yɔrɔ jumɛn commune rurale de Cɛlɛ o filɛ nin ye dugu in filɛ Muntugula kɔfɛla na a bɛ yen de a bɛ Kati mara fɛ o Muntugula Kati Sanankɔrɔba yan fan ninnu wa a b'o sira awɔ d'accord ko Daba in de ye dugu ye dugu de don awɔ n'o tɛ i ɲɛ b'a la hali wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔmuso caman bɛ minnu tɔgɔ ye ko Daba n y'o fana ye u kana to ka nin kɛ dɛ ayisa e yɛrɛ de ɲɛnamini ne don n'o tɛ ne tɔgɔ ma f'i ye o naam parce que nin fɛn ninnu y'i cɔ a dɔn kɔrɔ b'u la maa sigi ten sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye k'a dɔn Cɛlɛ kilo 60 Bayango ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ min ye k'a dɔn nangariba dɔw bɛ yen minnu tɛ malidenw ye i k'a dɔn jaja u bɛ taa dahabana mobilibaw fa juin ani ɲɛnaminifɛn tɔw de la wali jamanaw kan min minɛlen filɛ nin ye k'a bɔra Ghana ka tɛmɛ Burukina fɛ ni kana don Mali la yan nɔ i k'a dɔn u bɛ deli ka don Bamako n'a caman ma den ye OCS n'o ye colonel Mayisara Adama Tunkara a n'a ka cɛdenw ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la o tuma ko fɛɛrɛ kura min b'u bolo karamɔgɔ Daba Tunkara u b'a belebeleba de to Bamako dafɛ dugumisɛnninw na ni ka sɔrɔ k'a fɔrifɔri dɔɔni ka don n'a ye maa minnu b'a san ni ka na di u ma u bɛ se ka miliyari 4 miliyari 3 feere i k'a dɔn o Kolobo Kalaba ko la ten sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye k'a dɔn OCS maa ɲɛmaa n'a ka jɛw fana u bɛ ka gere kura bɔ fɛɛrɛ fɛn o fɛn b'a to ni maa ninnu bɛ salo yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ k'o baaraw daminɛ o de kama nin don sufɛ u ye kibaruya sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u bolibaatɔ taara i k'a dɔn nin dugu in na n'o ye Daba ye ale min bɛ Cɛlɛ ale yɛrɛmara kafo fɛ a ko u taara ka taa sɔrɔ min ye k'a dɔn awa nin tɔni hakɛ n'o ye tɔni 200 n'a kunkanfɛ sefa wari miliyɔn 400 ani k'a dɔn miliyɔn 50 a musaka bɛ bɛn o de ma sefa wari la sɛbɛnnikɛla ko u y'a bɛɛ lajɛlen salo nka maa minnu bɛ yen n'olu y'a ko kunkolobaw ye o de maa fɔlɔ ye Nango Koroma filanan o ye Famusa Koroma a ko ninnu yɛrɛ tɛ malidenw ye koyi ninnu ye jamana laginɛ dɛ o kuma k'u de filɛ ka boli cugucugu u taara n'u yɛrɛ ye nka min ye k'a dɔn awa OCS maaw u ko u danɔkɔrɔ bɛ nin maa ninnu na u b'u dɔn i k'u tɛgɛ ci o kuma olu de ka baara ye nin ye o kuma u ɲinini ni u jɛɲɔgɔn minnu bɛ nin Kolobo Kalaba kow kɛ o baaraw de bɛ sen na o kuma min ye kibaruya di dɔ senfɛ i k'a dɔn OCS maa ɲɛmaa i jɔ kɛ colonel Adama Tunkara a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka se ka dɛmɛ ɲini sigidaladenw fɛ bɛɛ ka kibaruya jɔnjɔn di n'o tɛ Mali bɛ yɔrɔ min na sisan ko Mali bɛ ɲini ka kɛ juin ani ɲɛnaminifɛn dɔrɔgu jugu ale fana tɛmɛ jamana ba ye o min man ka fara an ka kow kan n'o tɛ a tɔ na gɛlɛya kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lumière yelen o don sɛbɛnnikɛbaa de ye Mahamadu Jalo ye fulakɛ ko a ko di k'an ka taa Buguni o bɛɛ lajɛlen tɛ fankelen ye ayi Amadou Buguni e m'a fɔ o bɛɛ tɛ sira kelen ka taa Côte d'Ivoire jamana na awɔ marabolo kelen de tɛ marabolo kelen de tɛ nka fankelen don awɔ Amadou Konare Buguni i k'a dɔn tile fila in na bingani wale dɔ fana kɛra Buguni min jɛjuguyara kosɛbɛ maa caman kɔni y'a da i k'a dɔn awa jihadisiw kun n'o ye Bamanjuw ye kosɛbɛ Amadou Konare i k'a dɔn poste de contrôle n'o ye donda ye i k'a dɔn jahadimaw filɛ ka taa suru hadamaden kan yan ka di yen ye kabako Amadou Konare Muguka min ye nɛgɛka ye Buguni Amadou Konare i k'a dɔn a don ma ja sabula i k'a dɔn sisi wulila fan bɛɛ sisi tigɛlen kɔfɛ i k'a dɔn maa 5 i k'a dɔn
su sina ka yete min ye police kɛ kelen ye o bala amadel ko na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin kɛra dimanche do sɔgɔmada joona jahadimaw o y'u labɛn sabula nin tɛ kɛ labɛn kɔ min ye buguni ye nin kɔni Mali yɛrɛ camancɛ bolo de kɔrɔlen nin binga nin walew ani nin faali jugu ninnu bɛ kɛ kɔrɔnfɛla de la amadel ko na i k'a dɔn Mali fa bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye sa min kɔni ye bingani ye ani lakarabaliya sɛbɛnnikɛla ko in fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten sabula buguni dugu kɔnɔ amadel ko na yangadi yen ye an minnu bɛ se ko la anw jɛ dumanbaw an dɔw yelen bɛ bili sanfɛ k'a lajɛ u harabatɔ kana na di yɛlɛ an kan dogoli b'a lajɛli ni ɲɔgɔnna muguti ka bɔ dugu kɔnɔ a ma ko jugu da do koyi amadel ko sɛbɛnnikɛla ko dugu tilama genge 3h du matin ka taa bila 4h du matin a ko in ma tɛmɛ miniti 30 heure kelen damadɔ kan amadel ko u nana fa bɛɛ kɛ mankan ye sabula dunda la i k'a dɔn poste de police policiers bɛɛ dunda la amadel ko eaux et forêts mɔgɔw fana olu bi kɛrɛda fɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dɔw kɔni kumana u ma sɔn k'u to a fɔ u y'a jira k'a fɔ Bamanju ninnu kɔni sina ka bali kana ten amadel ko yangadi yen ye u y'u kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan u bɛ mugu ci cogo min u b'a ten amadel ko i k'a dɔn ayiwa min ye Mali ani Korowari min ye Laginɛ yɔrɔ in kɔni a n'olu cɛman jan kosɛbɛ a dɔw la kilomɛtiri 100 bɔɲɔgɔnko a tɛ tɛmɛ o kan amadel ko sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Bamanju ninnu ye u ye nin kojugu in kɛ ni ka tila k'u sɛlɛ ka taa n'u yɛrɛ ye ten amadel ko i k'a dɔn bɔ bɛ kɛ ko kalama tuma min i k'a dɔn o y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra sabula min ye maa 5 ye olu ni tora la amadel ko i k'a dɔn u ye fɛn caman jeni amadel ko sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana bi danga min na nin bi maa sɛbɛ kɔrɔsira sabula min ye Bamanju ye amadel ko n'a fɔra k'u bi kɔrɔnfɛla la nka maa si t'u taa yɔrɔ dɔ bilen sabula Mali fan o fan y'u jasa kabini san 2012 u bɛ se ka bali ka taa tiɲɛni kɛ ten waati dɔ sera amadel ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye farafarali amadel ko k'a dɔn ani tiɲɛni jugu i k'a dɔn a bɛ kɛ bɛɛ ma masiba ye dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u ka kɛwale nɔ a kɔni bɛ taa a misali bɛ taa da Al-Qaïda de la Bamaji jɛrɛjɛkulu min bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la n'u bara ka tiɲɛni ni faali kɛ amadel ko sabula i k'a dɔn munumunu salo in Mali ani Burkina i k'a dɔn a Niger camancɛ dɔ b'o yɔrɔ in na i k'a dɔn de kɔni gɛn bɛ fiɲɛba ye sabula fiyɛfiyɛ barika ka bon kosɛbɛ o kurumandi hali n'o y'a sɔrɔ o ni sɔrɔdasiw tubabu sɔrɔdasiw Mali sɔrɔdasiw ni farafin sɔrɔdasiw amadel ko olu kɔni bara k'u se kɛ waati jan in na ka sababu kɛ mun ye u fana ye faali min da u kan a fanga bonyana ɔ faali juguya de y'a to u bi purukoto ka o yɔrɔ ninnu bila ni ka to kana tunju a bɔ camancɛ la wa ɲininkali tun bɛ bɛn a mana tigɛ da o da da la amadel ko k'a dɔn sɔrɔsi ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin min kɔni kelen filɛ nin u n'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ fo ka taa tɛgɛ da kisɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lumière kɔnɔ yeelen min bɔra a ko la i y'o mɛn de ayi u taatɔ eaux et forêts fana ye mugu wuli u la maa kelen sɛbɛkɔrɔ joginna karande 2 binn'u kɔ o karandenw la o 2 bɛɛ dumiya ye wa buguninkadenw de don o sɛbɛnnen de b'o karandenw kan kana nin lakali walahi ma nin mɛn koyi o karande finitigiw yɛrɛ de y'o karande ta u kɔ ka mugu wuli u la u fa n'u ba tɔgɔ sɛbɛn u wolola Buguni ka mɔ Buguni ye ka kɛ kamalenkɔrɔ kwale ye o de bɛ karandenw kan bon c'est à dire que ne même min vie Bamanja wele na amadel ko na c'est à dire que c'est pas pour jadisi se ka bɔ ni ye ko ta u sansi yɛrɛ kan a bɛ fɔ minnu ma jihadisi ninnu généralement a dunan de ka ca olu ye diinɛ dansago jɛkulu ma voilà olu y'o ye amadel kɔnɔ u t'an ka dugu dɔn u t'an ka mɔgɔw cogoya dɔn fo maa ka bil'u ɲɛ ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ taa nin sira in fɛ walima a kana taa nin fɛ walima a y'a dogo nin yɔrɔ la kelen n'u ma ɲɛ u bɛ nin ɲɔgɔnna Bamanja wale kɛ marifa de bɛ dugu ka don fɔlɔ n'u nana dugu kɔnɔ tile 1 tile 2 tile 3 u bɛ labɛn kɛ kosɛbɛ o tɛ se ka kɛ abada ni duguden dɔ t'a la maa 2 min b'a n'o ka karande binna a bɛɛ ye dumiya kelen ba yɛrɛ kɔnɛ o tɛ jihadisi ye dɛ o y'an yɛrɛ ye o ye Buguninka ye wa gouverneur min bɛ yen n'o ye général Keba Sangare ale ko yanni ko in ka kɛ fitiri fɛ du dɔ bɛ poste kɛrɛfɛ u y'u denmusonin ci k'a ka taa poste la k'a ti taa o y'a sɔrɔ a nana fɔ k'a ye maa dɔ ye ko marifa b'u bolo ko surasiw tɛ a fa n'a ba m'a lamɛn u y'a ci diyagoya k'a ka taa ci kɛ a ko k'a ti taa k'a ye marifatigi dɔw ye nka ko in wulilen olu yɛrɛ ka kisɛ y'olu ka du kɔnɔ maa kelen sɔrɔ fara o de la fɔ maaw de ka dɛmɛ kɛ ka kibaruya di amadel ko yɛrɛ fura fɛn o fɛn bɛ nin na a banna maliden cɛman ni musoman an bɛɛ de kan ka kɛ sɔrɔdasi ye kosɛbɛ an bɛɛ kan ka kɛ polisi ye amadel ko yɛrɛ k'a dɔn n y'a f'i ye o nin di kɛ abada n'u ma tile 3 tile 4 kɛ dugu kɔnɔ ka labɛn kɛ i y'o kelen de fɔ i y'o kelen de fɔ hali san ta in na i y'o de fɔ c'est sûr se ka bɔ cogo di u tɛ ka kɛ o dugu cɛ ci
ka to yala la ko maa dɔ m'olu ye. Non. Amadu ko na bamaji ka singa bote tout kono vru ka singa na mugu titi popo kata ka soro ma la beke jamais. Ça c'est stratégique. A ka gɛlɛn ko. Voilà. Buguni do de dumiyaw bala. Buguni do. Mbala tugo bedi. Karamɔgɔ de b'a tungura le soir de Bamako. Maa min bɛ n'o ye Laya Jara ye a fana ye sɛbɛn kɛ. Laya ko a bɛɛ n'a ta ni maaw ma lajɛli kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ min ye commune 3 ale impôt centre 3 min bɛ yen a ma ɲɛma bi. Donc ala k'a bɛ ka diɲɛ nege bɔ yengaw la, a bɛ ka diɲɛ nege fɔ centre impôt a matarafabaw la. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali an bɛ jamana sugu jumɛn de kɔnɔ? Chef de centre des impôts de la commune 3 mɔgɔ district kɔnɔ yan. Ko yala ale de bɛ sariya sanfɛ wa walima ale yɛrɛ de ye Mali sariya sunba ye. Ni ɲininkali tɔ min sigilen don Laya Jara fɛ. A ko k'a sabu kɛ mun ye? Sariya bɛ fɛn o fɔ chef de centre ya impôt baaraw cogoya la. I k'a dɔn ko nin cɛ in mago fosi de t'a la. I k'a dɔn a b'a sen d'a kan a b'a cɔngɔ min ka d'a ye a b'o de kɛ. Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la maa minnu bɛ yen n'olu kɛra degunba ye n'a ka ɲangata sera olu ma olu ye seereyali kɛ seereyali mun na u y'a jira k'a fɔ u ka taabolo sɛbɛn min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma immatriculation maa o maa ne mago jɔra immatriculation na nin impôt in na wa karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn i k'a bila i kun na kaba i ka wari minana ka ci waraku la wa i mago tɛ dilan sɛbɛnnikɛla ko a b'a ko kɛ cogo di a b'a dɔn i k'a dɔn maa min bɛ yen ne ka immatriculation ko tɛ ɲɛnabɔ a b'a dɔn tigitigi cɔ nka a bɛ wari de minɛ e bolo 18 fɔ 20 bɔɲango ni e y'o sara ka ban i bɛ bali min na i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛn bɔlen ko i ka demande d'immatriculation ko o filila kɛrɛfɛ k'o rejetera sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka faamu cogo di i k'a dɔn sariya bɛ fɛn min fɔ k'o de filɛ nin ye fɛn o fɛn min n'a tɛ se ka ɲɛnabɔ k'a tigi n'a man kan a kana wari minɛ a bolo a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ a n'a man kan nka a bɛ maaw ka wari de fara fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla b'a sɛbɛn cogo min na o tuma e bɛ bali min na ta e bɛ taa sɔrɔ i ka demande d'immatriculation o kɔni fili bɛ kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ye gɛlɛyaba ye sigidaladen dun bɛ yen n'o ye jamanadenw ye i k'a dɔn olu de ka musakaw ni lɛnbow de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ŋaniɲɔrɔw la baara sigidaladenw mago bɛ i k'a dɔn magoɲa sɛbɛn minnu ni danganaya minnu na olu si tɛ ɲɛ sɔrɔ cogo si la k'a sabu kɛ i k'a dɔn nin chef de centre nin ye wa k'o ye fɛn ye min sigidaladen bɛɛ tɔɔrɔlen don maa minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye cakɛda tigilamaw ye ni kɛnyɛrɛye baaradaw dayɛlɛw b'u bolo olu caman ka sanayɛlɛ gɛlɛyalen k'a sabu kɛ tɔɲɔ min b'u kan commune 3 ale kɔni centre impôt sababu la o tuma wulikajɔ ni wele de dame sabula ko n'i taara Mali impôt so fɛn o fɛn na baara bɛ kɛ ni sariya mu ye cogo min na ani commune 3 ta i b'a fɔ ko jɛgɛjala ani baji ko ni wulikajɔ ma boloda ko dekun ni maaw wulila don o don ni sariya sɔsɔba in na chef de centre fɛ ko a ko bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Laya Jara soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon bɔli don Amadu Konare ne min ye Awa Tezara premier an ko min ka hakili sigi a minɛ kɔnɔ wala o bɛ bɛn Amadu El Konare foli ani tanni an'o kɛ ka ɲɛsin Maaba Tarawele ma u k'a ma l'enfant de Bojol an ka foli b'a ye n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni di sɛbɛ n k'i ɲininka le matin est-ce que o don de sɔgɔmada a jo b'i la o ni fiɲɛ kun y'a bɛɛ lajɛlen suru dugu ma Mamutu de taa mɛ ni n ka sɛbɛn ye Mamutu don a ye n dɛ awɔ a ye mɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sori Ibrahima Kulubali Sori ale ye sɛbɛn kɛ Sori ko i k'a dɔn an ka taa Fédération Malienne de Football n'o ye FEMA foot ye a ko i k'a dɔn ko olu yɛrɛ bɛ ɲini ka gɛlɛyaba de kɔni sigi i k'a dɔn fédération a sariyaw kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen n'a ka sariya don a ko n'i ye sariya minnu bɛ i k'a dɔn nin cɛrɛ jɛkulu in kɔnɔ n'o ye FEMA foot ye o kɔni ye sariyaw ye olu yɛrɛ ye min sigi wa min bɛ bato ligi bɛɛ lajɛlen fɛ nka ka kɛ n'u ka kɛwale dɔw ye k'u b'a fɛ ka paraw bila Segu ale ligi koɲɛw la sabula i k'a dɔn diyagosa ko dɔ bɛ u b'a la k'o karaba Segukaw dala ni o ye k'a dɔn a ndolandatɔ min bɛ yen n'o ye AS Kalakɛ o b'a fɛ diyago Allah jumɛn o y'i ka tɔ ye de Kalakɛ o tɛ n bɛnna ye de wa i bɛnkɛ o k'u dɛsɛlen ka cotisation sara jɔnni ko ten sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ dɛ Amadu El Konare jaliden wolola Kalakɛ de o tuma sisan an ka sɛbɛn ne yɛrɛ woloba o faso ye Kalakɛ o tuma an bɛ sɛbɛn ne yɛrɛ wolola ye ka lamɔ Barawuli an bɛ sɛbɛn kuru k'a bila AS Kalakɛ ko mun kɛra cotisation min bɛ sara ligi ye ko AS Kalakɛ ta ma sara ko joli don 2 millions dinga taa n'o ye a tɔ ma segin min na n'o ye
sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛra kamanagan ko ye a ko min ye bɛnkan dɔw de bɛ yen i k'a dɔn jɛkulu o jɛkulu n'o ye équipe ye bɛɛ lajɛlen de bɛ cotisation dɔ sara saa kɔnɔ min b'a to i k'a dɔn ligue yɛrɛ baaraw kan doladan boloda olu bɛ sabati a yɛrɛ k'a jɛya sariya sɛbɛnw kɔnɔ ni maa min bɛ yen n'i ta ma sara bataki de bɛ ci ma i k'i bila jour la a ko batakiw cira asi kalakɛ maaw ma ka dɛsɛ kolokoto co taama mɛnɛ sisi ma bɔ o kuma min ye k'a dɔn ligue baaraw ni championnat kɔnɔna la o kuma olu b'a fɛ diyagosa de u sen ka don a ko kɔnɔ k'o ye fɛn ye min ni a ti bɛn sariya la sɛbɛnnikɛla Sori Ibrahima Kulubali ko a ko de kɛlen bɛ sababu ye ni ka gwɛlɛyaba de na i k'a dɔn Segu ale ligue kɔnɔ sabula min ye fédération yɛrɛ comité exécutif maaw olu kɔni b'a la k'u gulo kɛrɛtɛtɛ ko fɔ diyagosa ligue maaw ka kalakɛkaw kɔni bisimila ka don u ka dolantanw kɔnɔ i k'a sɔrɔ ka sɔrɔ sariya sɔsɔba don o kuma mun ne si bɛnkan de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ɲininkali tɔ min bɛ Segu ligue maaw la an bɛ don min na i ko bi o kuma min ye bagabagalikanw talen don i k'a dɔn a wa fema futi ɲɛmaw fɛ k'a yira k'a fɔ i k'a dɔn u na ɲangata ani k'a dɔn ɲakiliba ta ni ka ɲɛsin Segu ligue ma min fɔlu ye ni u ma o kɛ ko ka sɔrɔ ni n'u dun y'a kɛ sariya sɔsɔba de don sabula min ye kɔmɔtulo bɛɛ lajɛlen n'a taabolo don o kuma ni kalayikaw kan ka i k'a dɔn cotisation min sara ni olu m'o sara k'a fɔ de diyagosa olu sen ka don tulon na ka sɔrɔ minnu bɛ yen n'olu m'a sara u ti don a la k'o ye fɛn ye o ka gɛlɛn n'i y'a sɔrɔ de fema futi b'a fɛ yɛlɛma ka don sariya senw na u ka yɛlɛma don la joona n'o tɛ sariya min bɛ sen kan o de bɛ bato bi wa o bɛ bato sini kuma la koloma ye nin ye komi bɛnkɛw don la garanti n'a sɔrɔ e na taa cotisation u k'an don a la ala Sori Ibrahima Kulubali ka sɛbɛn dɔ nin ye ne bɛnkɛ ko ye dɔrɔn kuma an na fɛɛrɛ kɛ ne bɛnkɛ ba janba si la ala ka hinɛ na n'i y'o kɔ ye o kuma ni million den don ala a kelen b'a sara nka denw bɛ yen dɛ ba jama sila denw bɛ yen million da t'u siw ɲɛna ni wariko de kɔni don an bɛ nin sara bi bɛɛ cotisation sara an b'a sara l'indépendant Sori Ibrahima Kulubali ale de y'a sɛbɛn Amadu Konare n bɛ n bolo mɔgɔ ka don ko kalakɛ cotisation ko a bɛ sara k'a bɛ sara a fɔ fɛn ma fute a fɔ baviye n'a ka mɔɔ ye u k'an reçoit ligue maaw bi an b'a sara bi k'a ba baara banna a fɔ kun y'o ye Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le jour clé nin y'a boli ko siɲɛ 345 ye sɛbɛnni kɛbaa de ye Amadu Gawusu Kante Gawusu Kante ko a k'i k'a dɔn an ka taa Kɛɲɛba Amadu Konare k'a dɔn Kɛɲɛba a bilama kɔni a ka kala buga sabula i k'a dɔn tile 2 in na min ye kasoladen kasoba min n'a bɛ Kɛɲɛba kasoladen 140 Amadu Konare olu filɛ ka hi de kɛ ɲɔgɔn fɛ ko f'u ka boli da kumatigiw de da suwalen don f'u ka da waa ka boli Amadu Konare yankadi ye nye kuma min ni jama girinna kasoladenw girinna Amadu Konare k'a dɔn yankadi ye nye i k'a dɔn u ye keguya k'a bɛ n'a fɔ u y'a fɔ ɲɔgɔn ye sabula i k'a dɔn tile kɔnɔ u bɛ to ka bɔ ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ balontanw ni bolimisɛnninw ni fɛnw Amadu Konare i k'a dɔn waati de u nana wanzo le da ɲɔgɔn ye ka tabale gosi maa 140 kasoladen Amadu Konare bɛɛ lajɛlen sina ka hi kɛ dakati sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u y'a kɛ a waati la sabula a waati kelen o y'a sɔrɔ min ye kaso gardien ye Amadu Konare olu bi grève la i k'a dɔn u y'o de jateminɛ maa fanga ka dɔgɔ kuma min Amadu Konare k'a dɔn k'u ka boli boloda sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a don min ye gardi 2 ye olu 2 dama de tun bɛ da la Amadu Konare k'a dɔn yankadi ye nye sɛbɛnnikɛla ko bandibɔw b'a la Amadu Konare k'a dɔn maafalaw bɛ ni kɔfɛ kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de sina ka ɲaami ten n'u ko hi Amadu Konare k'a dɔn digidigi kɛ maa 140 nka a ma ja dɛ Amadu Konare k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ kasobo gardien u ye labɛn kɛ u ye maa 62 u ye tɛgɛ da u kan Amadu Konare k'a dɔn cɛ 10 olu sɛbɛkɔrɔ jogin maa 7 sara o kuma nin kun ye filimu ye a ma ja dɛ a ti ja Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ tɛgɛ dara caman kɔni kan a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ Amadu Konare dɔw fana bɛ kuma wɛrɛ fɔ ko min ye banbanjo ye jihadisiw ko olu dɔw de donna kaso kɔnɔ sabula jihadisi dɔw minɛnen bɛ Amadu Konare olu bɛ kasoba in kɔnɔ nka min ye kabini a fɔra ko kaso gardiens ka grève bi kɛ Amadu Konare u taara o banbanji kwale ninnu n'o ye jihadimaw ye u y'olu minɛ ka t'olu lasogo polisiso la sabula maa tɛ ko dɔn Amadu Konare i b'a fɔ u y'a dɔn de nka sɛbɛnnikɛla kɔni ko an bɛ don min na ko bi i k'a dɔn mankan kɔni a bɛ ɲini ka da ko in kɔni min ye Kɛɲɛbakaw yɛrɛ u dimina
kenyabakaw ko do ko ala olu sengena unyanina minye abo kenyabaka so bombai abi dugu chamanja abi sugu yere de kerefe ku ka bo yere de ka bo dugu kono katana yoro ja sabula ni na nwana ko mana wuli amodel ko na ratita ka dugu da o ami doni mina ko bi manga ko ni ikado abi ni kada o nga ko ni majja sabula ma ke ni binani amodel ko na re kado olu ko ni kusukusu ke ka bo ka so kono bi woro ni fla ko ni zoro la amodel ko na re matam banana ma saba ikado olu fara ni ngunye sebanye anye mimbo aywa le jour kono clé karamo da batu ngora ko wati mase adafara minye ikado awa ikanu ba bado be bla marala keranyana dugu me no e kamona e luga dugutigi yere ni oye Umaru Mali akoni daba manga bora ate suna ate da ale de yo denge de folo ka article kala indicateur kono Tayru Mali o de ade ni Jekafo gafe damne na ay na be fon fe na hali ni furu koro fodo bi bla folo tabarakala ga fulu bo toro ame kamuna ka fo anga fulu bay o mamutu fana nga nadani do be ya joila radio yere deme madame Kulubali Mama Traoré ko ka foli ke amadol marademe amadol kulare ikado anye dugu do fana to fo journal kono iko dugu into ko daba isramo ko la de ay zande ko mi ya rectifier o abi wole jogodi ko damba ba dabande daban wala dabande do semene kala sebe daba ga dabande do daban dugu into de ko daba ko abe bangine da faafe bangine da sirala na fotu ko ma yambe ka to nyini ke adugula mo fe ko sebe amadol kulare ka da Bamako aywa bele jile tloka ma minu mo be container la container langulo asafula container frigorifique de l'eau e ka do container minu na bisuma e ka do aywa afla afereta be 40 pieds d'eau e ka do abe mena kura sugula mawo mani mo be container frigorifique la amadol kulare mena kura sugu ibi inzegere 40 pieds wala man di ba fe ka kunafoni soro ibe weleli ke 63 34 20 47 63 34 20 47 walma 76 06 69 83 76 06 69 83 ni imugo be container frigorifique la amodel konare ni nunu wele ikado ajole memene kura awa dogofia la wati kon nguruna amodel konare amba ngo ken na ko koloni koy ikado minye burapele anisidi farko enda je obinu shonu daka sidi ni burapele ku chi o ka fo awa feva futu moyi ay skalake ay ko anda de bala de sidi ngati fo ha ay skalake ay kalage segu ni wor ko de do cotisation mansara wa abisara ay abisara ne ma do ni kalage ka do te fe ma futi la Allah ongodu mbena o tisika ke sidi ala glo dabala mi kalage ka ko cotisation andenga nyina bo awo mbenge o ka ko nyina bo amodel ko na rekado wati na ga wati mase aya fe tugo mi 600 far ko je ulubu shon do kan so fana to ma du shuna se be kan gafa keleka ni Allah sona sini so ma ambi se kana se ko robe boko lul lakali ma mutu suruni ale bulu kumbe shwa kolela amodel ko na re daba tungara wa salam